Ambi TV horonya la jeli kebaga bela jeli fo mali kono ani mali koka aw bismillah aw ka bamanaga kuno foni kenaka ka bembi alamsama janvier kalo kili woro san ba fla muga ani fla amena munu kono kuma nyefo aw nyana bakuru ba fola Sierra belebele o labɛnnen do jamiya to ikmadini jedon bolo ne ka fara karamɔgɔba kan n'o ye Elisha Maru Seydou Kulubali FAROUK ye bamu kɔnɔ ni ale ka ziara ko okumu kɔnɔ ye min sen fɛ labɛnw caman bɛ u bolo nka yanni o cɛ salon ta ja dɔ b'an bolo an bɛna o yira aw la o de bɛna kɛ an ka kunnafoniyaw la kumabaw ye an bɛna minnu sɔrɔ ka fara u kan jamana kunnafoniya wɛrɛw la ne ka fara diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan an bɛ olu kɔnɔ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna aw bisimila ko kura aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ ka sɔni an bɛna minnu kɔnɔ kuma walawala aw ye ina fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛw na ziara belebele o kɔni labɛnnen do jamiya to ikmalu dini tɔndon bolo ni ka fara u karamɔgɔba kan n'o ye Elisha Maru Seydou Kulubali ye san o san a bɛ ziara belebele bi labɛn a bangebaga fure ye n'o ye bamu kɔnɛ ye ɲinata in labɛnw caman kɔni kɛra a kɔnɔna na i n'a fɔ waati tɛmɛnenw na a ye a jaw ye cogoya min na k'a daminɛ kaburdon furaw na fo ka taa se jelidiw ma olu baaraw bɛ sigi sen kan yanni ɲinata cɛ salon jelidi baaraw sigida sen kan an karamɔgɔba Elisha Maru Seydou Kulubali ale yɛrɛ ka du belebele in kɔnɔna ne ni aw an ka FAROUK ka o kumakanw lamɛn. Moro du kuma bila min kan o de ye a bɛ maa dɔn kamana guwan i b'a fɔ an balimakɛ y'a fɔ cogo min na ka jolidi labɛn k'o ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin su ma an n'o dɔ saraka bɔ cogo dɔ ye dɛ wa tuma dɔ la t'o dɔn ala ka hinɛ ɲini sira yɛrɛ ye nka an n'a walawala moro n'a fɔra sarakati cogoya ti sarakati la cogoya bɛ fɛ ka mun fɔ k'a fɔ nin fɛn in de ye saraka ye o tɛ yen a ye o fɛn de k'a fɔ sɔ walima nɔnɔ walima woro walima misi saga dɛgɛ walima nin fɛn in wari nin de ye saraka ye saraka fɛn tɛ yen foyi tɛ yen min tɔgɔ saraka karima fa saraka de ye silamɛya saraka n bɛ kɛ ka kuma o de kan nka de moriya ma nka de bolisɔn sira ma nka de bato wɛrɛ sira ma silamɛya sira kan fɛn si tɛ yen min tɔgɔ saraka o kɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ sarakati ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ saraka kan saraka de ye mɔgɔ bɛ min na n'a se t'a ye walima mɔgɔ bɛ min na n'a ka gɛlɛn a ma e ka ɲɛ a ma k'o k'a ye mura a bɛ fɔ o de ma ko sarakati o kɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ saraka ye fɛn bɛɛ i bɛ fɛn o fɛn dɔn mago ɲɛ fɛn na ko adamaden mago bɛ se ka se a ma o bɛɛ ye saraka ye wa saraka la belebele min ka di ala ye saraka bɛɛ ye o de ye nin lako bɛ ni mɔgɔw la walima nin lako bɛ ni karisa la a se t'a ye a ka gɛlɛ a ma e k'o ɲini k'o d'a ma o de ye saraka la belebele mori a dalu dɔ fɛ ala kɛra tile la kisi nɛɛma b'a ma a ka sahaba dɔ nana a ma ne bɛ fili sahaba ye tɔgɔ de ye ko Jafar a ba de fatura a ba sara a nana kira yɔrɔ la ko ne ba sara n bɛ fɛ ka sarakati bɔ tara ala n'a hinɛ se n ba ma yala n k'a bɛ saraka jumɛn bɔ n ba ye n'o hinɛ bɛ sa mori ala kɛra ko kisi nɛɛma b'a ma a ko Jafar ma a ko an bɛ Madina yan de jiko de ka gɛlɛn Madinɛkaw la bi jiko de ka gɛlɛn an na Madina ye mana ji ɲini k'a di mɔgɔw ma ko ala k'o kɛ hinɛ ye k'o si ba ma o hinɛ bɛ si ba ma wa sarakati min ni ba mɔgɔ b'a la di ni saraka bɛɛ ye o de ye ji dili ye silamɛw n'aw bɛ kɛ ka kuma in ban mori o tuma na n'i y'a fɔ ko ji bɛ kɛ saraka ye an fɛ yan yɔrɔ dɔ b'i filɛ k'a fɔ karisa ko nin tɛ foyi kɛra ji o ye saraka ye
o me kira de fila ka foni kwa ka sahaba ka jimini ka di mo ma wala ko hina se muna ka ko ji ne ma yo tele na ko ji ko de bi madne na udo mana ka ji islamu ma sabu mo go bodela ma wala ko hina sa mana fe be se ka saraka yi moya mo be fe mi na dorona se tayi moro ni o kai ni ngani ye ko saraka no moro ole saraka na ni mai mana julli da mate yoro fulam se ka saraka yi hada ka ta ji ka jiru ka moro ku ne mana yo saraka yi moro hada ka ta badiya kono nyama nyama unche ka bakono na saniya tariki buri chugo na nye obe sarakati moro ka ta suku kono na fura mumo so ka se ka mogo lafiya suku kono ka saniya nati suku kono ku kisi banama ku kisi dibu chama bama obe sarakati tariba fa hada ka gomoro bine saraka ni gaba kuru min vile sirala nani mata ka boya dom se ka talala dom se ka di ala se ka moto se do chene ko bi ko ta ka boy ninga ni ya toro kana sete na bo ma be sarakati tarima fa usmana ka jolidi bi o saraka wala bilibili to kada doteru yere ka mata machama no ba fo kuniye joli poche kilindi kwa be ba fo yin ni kile de kishi ka bossa ya amana ni ngene kishili ka bossa ya o valere ni ko imbo la de islamiyana oni saraka jume mi se ka saga bonya moro dokeru de ya fo jeli poskele be ba fo yin ni kile kishi o qur'ana ere seginaka wala qur'ana ere bi afwani ni mami yen dingelen kishi ko tigi valeur na ka bonye hake beli iba fo mami ye dave be kishi ana mandi be kishi kabina afa adama na alayhi salam fukata blade laba mi mina bageji kono mami yo benni kishi ka bossa yama ani mami ye makile kishi ka bossa yama ko ludi valeur kishi Qur'ana de yin ne na masilege tala uya misali do jira na kela kai chorba do jira na nai muru ashika cha sangeme alhamdulillah ana ya bunye sake masurale ko fabitama abikuma anye kai abisaka kitabu kala muru aka fe benda fale do sake ni ko surale ko wa abona mimbe o sagala muru abisurunya ma keme yirgala uya dafa manisiki orena dati faruku abona o adewa modewa kuloma samo afu mulumbe abisurunya ma keme yirgala kana wake bige kafo akokora ne ko niye ma kele ni kishi abai ba fo yenjiye be de kishi osmana o chukoro ba kili ale zuriya ni bitu kokoro ka ere nyana ma keme yirika osmana lolu kontinena bono ne mina bo olu yere la moro santa biko sankeme biko sankeme flasa bagene biko obida ke ma million julidi je du kokoro osmana no ningile kumbora ma do fe ye ma julidi ni tie sesa o kisira ma mi ve ye ma julidi ni kishi achama usmana ni yadda nukira kan lauye ka jirawla julidi nafa aniki julidi ka ka sarakati nafa ni bunye mimbara islamaya saraka ala ne be adam malaka da ba kama ko ka ka hilai ka je shi ka shuma saraka wala bilibili akan bo misijili akan bo sakatai akan bo nyamentai ai juli foite mimi bo alai minga bo katameki julidi fi sabilillah ko ka kemo wala munu bala julidi bo alai mi balar ka bo katameko Nutuni salon ziara bamukone geldi belebele mi baraw kera an karamogo bayla Sheikh Umaru Seydou Kulubali ale ka duba in kondana nyina
nata o fana bena ben sibiri nata ma ni ala ka jey ame do de ke ala ka do ira ne ni aw bala jelena kira bunya ka ma soli ala rasuli o temene ko anga jamana gouvernement be faranyo kan belebele mi ke ni o conseil des ministres o koni baraw sigira senga ka ben kunu araba ma janvier kalo kile duro san ba fla mugan ani fla mi o konana nyefoli be famuno kan kenena o de yesigi ka fo ba min kera anga jamana konana anga ministre fla olu mun trachi de ala sedaw jamana nyama u nyakoro olu kone ka kebaraw chama be munu bina nyefo akonna la o jumas na yugo alebe nyefoli ka nyi horonya tv tola kuma seun jateminɛlen kɔfɛ waati min na conseil des ministres u ye tali kɛ baarasen dɔw ani jɔyɔrɔ dira maa kelen ma fɔɔ ka taa se kunnafoniyaw olu kɔni ma ministre min ɲɛsin bɛ an ka jamana ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma conseil des ministres ye baara dɔ kɔni nun don ale ka ministreso fanfɛ baara min ni a bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la bɛnkan sɛbɛn min ni a bolonɔbilara Bamako octobre kalo tile gale san 2021 Mali gouvernement ani jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu min n'an ko a ma association internationale de développement ni projet min kɔni filɛ nin ye baara sen don a bi tali kɛ kuranko ani alibi an ka kuranko bi se yakubaya ani ka u mara CEDEAO ale kuramara yɔrɔ olu la cogoya min na ka kɛɲɛ kɛ ni bangan in ye association internationale de développement u ye juru dɔ kɔni don anw ka jamana la juru min ni a bi taa se euro wari ale $1,250,000 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔnko ma sefa wari la o bi bɛn $15 $414 ani a kunkanfɛ ni baara min kɔni filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye hali bi ka technologie ka se ka o yakubaya anw ka jamana kɔnɔna la kuranko o nasira fɛ o cogo kelen fɛnɛ don kuran bi se mara cogoya min kɔni na kun foyi tɛ a la pour ka se ka basigi ani hali bi kuranko ka se ka o lakana anw ka jamana kɔnɔna la ni baara in kɔni sigira sen kan a bɛna kɛ sababu ye an ka jamana kuranko a ka se ka renforcement i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na ka kɛɲɛ kɛ ni ministre min ɲɛsinnen don baarako forobacɛ ani jamanadenw ka sigi ka fɔ o hukumu kɔnɔna la conseil des ministres fɛnɛ kɔni ye yɛlɛma don sariya sen dɔ la sariya sen min ni a numéro ye 92/020 a sigira sen kan septembre kalo tile 23 san 1992 waati o a bɛ tali kɛ code de travail ale kunkanko kibaruyaw la faso Mali o kɔnɔna la o cogo kelen fɛnɛ don sariya sen gɛrɛ bɛ yen min fɛnɛ yɛlɛmara o numéro 96 178 a sigira sen kan juin kalo tile 13 san 1996 o fana bɛ tali kɛ code de travail baaraw u bi ka cogoya minnu kɔni na ni sariya sen yɛlɛma min kɔni filɛ nin ye kun foyi tɛ a la diɲɛ laban banajugu ni o kɔlɔlɔ ko a bi wuli jamanadenw basigi ka se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ wa sɔrɔ o fana ka se ka basigi i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na wa a bɛ fɔ fɛn min ma nanzarakan na chômage technique ni gɛlɛya nara ka dɔw bila olu ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la kalo 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko k'a sabu kɛ ko bana bi jamana kɔnɔna la ni sariya sen yɛlɛmakun o kɔni ye o ye wa projet de degré min ni a talen fana kɔni filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛmabaw ka olu don an ka code du travail ni o ye baara sariyaw olu hukumu kɔnɔna ye wa a bɛ sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ modalité minnu bɛ yen ni o ye grève ye secteur de privé o ni a ɲɔgɔnnaw ka se ka olu sɛbɛkɔrɔ lajɛ ministre so min ɲɛsin bɛ kungo kɔnɔ la bɛsɛya ani ɲɛta bada ma conseil des ministres fana kɔni ye tali kɛ o fana ka sariya sen dɔw kɔni la ka baara dɔ kɔni sigi sen kan an b'a fɔ min ma ko médaille d'honneur des eaux et forêts ka se ka o sigi sen kan an ka jamana o kɔni kɔnɔna la direction nationale des eaux et forêts ni o ye kungo ani hali sisan kungo ani ji o kɛlɛkɛcɛw olu fana kɔni ye olu ka baara ti dɔgɛrɛ ye dɛ ka se ka an ka kungo kɔnɔlaw ka se ka olu lakana ani hali bi fɛlɛ ni dabaliw ka olu sigi sen kan ji ani fɛn minnu bɛ kungo kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen bi se lakana cogoya min na ni sariya in u ka baara ɲɛsin tɛ foyi kɔni ma fɔlɔ fo an ka togodaw olu bi se ka lakana
lakana cogoya min na wa ko n'i ye o yɔrɔ ninnu kɔni ta k'a lajɛ ozofere maaw u bi gɛlɛyabaw u bi olu kɔni sɔrɔ u kɛtɔ ka kungo ani kungo kɔnɔfɛnw ka se ka olu lakana wa yɔrɔ gɛlɛmanba dɔw fana kɔni be u bi taa olu yɔrɔ ninnu fana kɔni na surtout an ka jamana lakana ko bisi basalen don nin waati ninnu na maa minnu bi taa mission na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u ni bandiw be karaw kɛ ɲɔgɔn na kuma dɔw la wa u ni jatigɛ wale kɛbaw u bi se ɲɔgɔn ma kuma dɔw la fana wa u yɛrɛ bi se ka bana u ka baaraw olu kɔni senfɛ forêt classée olu kɔnɔna la wa a bi kɛ kuma dɔw la u bi bana walima dɔw yɛrɛ fana bi sa ni sariya sen sera ka sigi sen kan a bɛna kɛ sababu ye ka bonyamasegin dɔw kana kɛ u ye ni o ye distinction honorifique olu fana kɔni ye o cogo kelen fana kɔni don a bɛna kɛ sababu ye ka cɛsiri kura ka o fana kɔni di u ma minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani adamadenya ɲɛtaa kama i b'a ye k'a fɔ ale ka cakɛ bonda min bɛ yen ni o ye direction générale du fonds de solidarité nationale ye o ye maa ɲɛmaa kura sɔrɔ maa gɛrɛ tɛ a fɔ monsieur Modibo Kone accident o kɔni bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛn la nka ni décembre kalo tile 31 kɔni sera o tɔn ta bɛ juguya ka tɛmɛ don tɔw ta kan o de ye hukumu kɔnɔna na sapeur pompier mɔgɔw fo ka taa fila an ka fintigilakaw caman kan olu fana bɛ wuli ka jɔw kɛ a su kɔnɔna na hali bi ka se ka buna hadamadenw ni lakana cogoya min na a yɛrɛla k'a fɔ ɲina 31 hukumu kɔnɔna na accident min kɛra a bɛ to jɔ accident 88 ɲɔgɔn na bonyanko la kɛnɛkɛnɛ la ɲɛfɔli kɛra minnu na an ka fintigilakaw fɛ ka se ka faamu sɔrɔ ni kumakan na o juma sina yugo ale bɛ ɲɛfɔli caman kan ye hɔrɔnya TV tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔna la sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen accident o kɔni bɛ kɛ anw ka siraw olu kɔni sanfɛla la su kelen dɔrɔn ni ye décembre kalo tile 31 ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ accident min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔna la a bi taa se accident 88 o ɲɔgɔnna bonyɔnko kɔni ma ka kɛɲɛ kɛ ni protection civile directeur régional ma ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ ye colonel Adama Jatigi Jara ka fara a ka opération ma ɲɛmaa kan ni o ye Amadu Senu ye san 2021 décembre kalo tile 31 su fɛ u kɔni tun kɛn bɛ ka wulikajɔ boloda Bamako ani a lamunu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la pour ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw olu kɔni ma pɛtɛ minnu tun bi senna an ka jamana o kɔni kɔnɔna la ka kɛɲɛ kɛ ni o kɛwale ninnu kɔni ye tasuma soldasiw i b'a ye k'a fɔ u ye wele min sɔrɔ a bi taa se wele 88 o ɲɔgɔnna bonyɔnko ma nka wele ninnu kɛlen i b'a ye k'a fɔ accident o kɔni tun ye 47 o ɲɔgɔnna bonyɔnko ye o accident 47 o larawele ani o sɛgɛsɛgɛlen kɔni kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ maa banalen o kɔni taara se fo maa 60 ani maa 4 ma wa maa 2 olu kɔni ye diɲɛ to ka sabu kɛ siraba kan kasara ye u ko u bɛ wele bila maliden kelen bɛɛ lajɛlen ma sira bɛncɛw an ka an janto olu kɔni na kosɛbɛ o cogoya kelen fana kɔni don casque o ka don maaw ka boli dɔɔni pour bɛɛ lajɛlen ka se i se yɔrɔ o kɔni na o bɔlen kɔ hali bi an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na anw bɛ aw ladɔnya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goita ye ale ye ciden minnu ci ka taa CEDEAO jamana kɔnɔna na olu fana ye lajɛrɛ dɔw kɔni sigi sen ka lajɛrɛ min hukumu kɔnɔna na hali bi ka se ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye ani diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ye u ka bɛnkan kɛra minnu ye sigi ka fɔ ban ye hukumu kɔnɔna na u taara minnu fana yira CEDEAO jamana ɲɛmaaw na ka ɲɛfɔli k'a la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na min baaraw sigira sen ka arabadon janvier kalo tile 5 san 2022 an ka ɲɛfɔliw lamɛn hɔrɔnya TV tɔgɔ la waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita ye ciden minnu ci ka taa CEDEAO jamana ɲɛmaaw yɔrɔ sigikafɔ baaraw tɛmɛnen kɔfɛ u ye sigikafɔ dɔ kɔni kɛ araba janvier kalo tile 5 san 2022 kun foyi kɔni tun tɛ nin sigikafɔ ba in na fo ka walawalali ani ɲɛfɔli kɛ malidenw ani diɲɛmaa ye k'a fɔ waati la tɛmɛ fanga chronogramme min bɔlen filɛ nin ye ka taa yira CEDEAO maaw la ko jamanadenw olu kɔni hakilina de kun don ka kɛɲɛ kɛ ni sigikafɔbaw olu baaraw olu kɔni kɛlen ye fɛn min ye gouvernement kuma lasela ni o ye lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ye a ye ci kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ fɛn min ye politikimaaw
maaw olu kɔni ye fo ka taa se société civile maaw olu fana ma. Minisiri min ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma Abdoulaye Diop ani minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna kow ɲɛnɛbɔli ma gouvernement ka kuma lasela lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ka fara sigikafɔba ɲɛnɛbɔsoba ma ɲɛmaa kan Zeni Moulaye. Waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goïta tun ye ninnu de ci ka taa farafina tilebifɛ bolo jɛkuluba CEDEAO jamana ɲɛmaaw yɔrɔ pour ka se ka taa sigikafɔba ka se ka taa a baara laban kumaw da u tulo kan ani hali bi chronogramme min bɔra waati la tɛmɛ fanga baniko kun kan ka se ka taa o kɔni larawe u ye ani ka ɲɛfɔli kɛ u ye u seginnen ka bɔ nin yɔrɔ in kɔni na kana faso Mali kɔnɔna la u ye kunnafonidilaw wele ka se ka ɲɛfɔliw kɛ u ye. Gouvernement ka kuma lasela ni jamana kɔnɔna ko ɲɛnɛbɔli minisiri fɛnɛ don lieutenant colonel Abdoulaye Maïga a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta waati min na a ye ɲɛfɔli kɔni kɛ gouvernement bala ka baara minnu kɔni sen kan nin waati in na pour ka se ka jamana o kɔni basigi wa sigikafɔ a baaraw la tɛmɛna cogoya min kɔni na a ka kɔrɔfɔw la a y'a yira san 5 min ni o laɲinina ko ka o di waati la tɛmɛ fanga ma kun foyi ti o la dɛ u yɛlɛmaba 5 min ni o fɔra Malikurako la o bi se sigi sen kan cogoya min kɔni na o yɛlɛmaba dɔw bi tali kɛ kalafili sariya ka se ka segin ka o kɔni lajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ka fɛn caman ka olu kɔni sigi sen kan gestion de l'organe unique ka se ka o sigi sen kan kulu kelen jɔnjɔn ka sigi sen kan pour ka se ka kalafili baaraw labɛn o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kalafili kungun n'a ɲɛɲɛ a ko tɛ taa ni siraw sira tɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen laraw ye o kɔfɛ parti politique maaw olu ka sariyaw ka se ka olu fana lajɛ hali bi députéw olu ka sariyaw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan o tɛmɛnen kɔfɛ Sénat ko kuma min fɛnɛ fɔra ka o sariyaw fana sigi sen kan fo ka taa se jamana sariya sunba yɛlɛmaliko kumaw olu ma ani hali bi ka se ka na ni sariya caman ye jamana kɔnɔna la pour Malikurako kuma min ni a fɔra olu yɛrɛ taalen kɔfɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen bi se to a nɔ la cogoya min na o de kama san 5 ko a fɔra ka o di waati la tɛmɛ fanga ma a ko san 5 min bɔlen filɛ nin ye k'a fɔ a fɔkun ti dɔgɛrɛ ye dɛ fo ni a taara yira CEDEAO la u ni CEDEAO ka se ka sigi ka se ka ko ka se ka olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jateminɛ a ko bɛɛ lajɛlen bi a kalama minisiriw ka lajɛrɛ min bɛ kɛ dɔgɔkun kalafili chronogramme ko kuma foyi o ma fɔ a kɛnɛ kan fɔlɔ a ka kɔrɔfɔw la hali bi a ko an bi waati min na i ko bi sigikafɔw olu de bi sen na wa maliden fanba olu bɛnna min kan a bi wajibiya olu ɲɛmaaw kan u ka taa o yira CEDEAO ɲɛmaaw olu kɔni na a y'a fara kan k'a fɔ bonya o ɲɛsinnen don malidenw ma olu bolo o de kama wajibi kun don olu bolo malidenw bɛnna min kan u ka taa yira diɲɛ setigi jamanabaw ani diɲɛ jɛkulubaw fo ka taa se CEDEAO o jamana ɲɛmaaw olu fana kɔni ma a ka kɔrɔfɔw la a y'a ɲɛsin politiki maaw ani société civile maaw ma olu minnu dɔw b'a la k'u kuwa da nin chronogramme in na k'a sɔrɔ a ma taa yɔrɔ la fɔlɔ gouvernement ka kuma lasela minisiri Abdoulaye Maïga a y'a yira k'a fɔ olu kɔni t'i fɛ ka foyi kɔni wajibiya maa si kan wa u tɛ fɛ fɛnɛ ka diyagoyala ko foyi kɔni kɛ u ka ŋaniya ti dɔgɛrɛ ye dɛ ka na politiki maaw ma waati min na ni u ni CEDEAO maaw u bɛnna ko la ani k'a ɲini u fɛ nin waati in na min bɛ se ka kɛ u ka jɛn ka o kɛ pour que jamana sariya sunba o kɔnɔ baaraw olu bi se kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na jɛkuluba min yɛrɛ kun sigilen don pour ka se ka nin sigikafɔba in labɛn a ɲɛma Zeni Moulaye ale fɛnɛ kɔni seginna ka kuma dɛ a ka kumaw kɔnɔna la a ko dɔgɔkun 3 k'a daminɛ jamana dugu laban fo ka na jamana faaba kɔnɔna la u kɔni kumara wa n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen hakilina kɔni kɛra min ye o de ye dɔ ka fara waati la tɛmɛ fanga o kan pour Mali kura o bi se sabati cogoya min kɔni na ka kɛɲɛ ni panel ma ɲɛma ka kɔrɔfɔw ye hali bi a ko recommandation minnu talen filɛ yira CEDEAO la u bɔra malidenw olu de yɔrɔ la nka a ma bɔ fiyewu marafaamaw olu yɔrɔ la ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ale y'a sɔmi sigi fɛn min kan o de ye diɲɛmaa k'a dɔn wa CEDEAO yɛrɛ fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ
baara la ka kɛɲɛ kɛ ni Mali yɛrɛ lahalaya olu kɔni a ko n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO tun ye fɛn 9 de wajibiya anw ka jamana kan ko ka o kɛ o fɛn 9 na 8 o de sera ka kɛ wa ka kɛɲɛ kɛ ni chronogramme waati la tɛmɛ fanga taabolo ye sa o de bi ka gɛlɛya ka o kɔni na nka ko a tɛ dogo diɲɛmaa la k'a fɔ Mali bɛ baara la wa Mali bɛ ka baara kɛ ni a teriw ye u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na anw ka jamana u ka hinɛ a la an bɛ dugawu de kɛ halibi Ala ka basigi nati an faso Maliba kɔnɔna na o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sina yugo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi alamisa ma janvier kalo tile 6 san 2022 ne ni aw an ka ɲɛmada o jaw fɛ. Nanzarakana a bɛ fɔ fɛn min ma ko mannequin plastique n'i y'a ta k'a lajɛ dessin do min bɛ ye tailleur ani jagokɛlaw bolo u maanifin dessin jate daw olu kɔni do an bɛ waati min na u kɔni kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ Afghanistan jamana kɔnɔna la u k'a fɛnw kunkolo tigɛ ka bɔ u la k'a sabu kɛ ko silamɛya sariya kɔni t'i sɔn a ma Talibanw ni o ye Afghanistan marabaa kuraw ye u ye laɲini fini feerela bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ dugu la dugu min n'an k'a ma ko Hirata ale de ye Afghanistan duguba sabanan ye nin fɛn kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye u k'u bɛɛ lajɛlen kunkolo tigɛ ka bɔ u la k'a sabu kɛ a bi silamɛya sariya a bi o sɔsɔ wa u ye min fara kan tuguni ka buna adamadenw ka olu lasuguya dɛsɛ ko o kɔni ti bɛn silamɛya sariyaw olu kɔni na dɛ maa dɔ bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen jagokɛlaw la u y'u ka kamanagankow kɔni yira a bɛ fɔ ministère so min ma ko ministère de la promotion de la vertu et de la prévention du vice à Hirata o maa ɲɛmaayaso olu kɔni ye wele bila jagokɛlaw ma nin waati in na k'a fɔ u ka nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ u ka butigiw kɔni kɔnɔna la dɛ walima u ka u kunkolow tigɛ ka bɔ u la n'i ye magasinw ta k'a lajɛ nin waati in na jaa caman y'a yira k'a fɔ a bɛna dadigi kɛ olu ka jagow kɔni na k'a sabu kɛ baaraw tɛna se ka kɛ i n'a fɔ u b'a fɛ cogoya min kɔni na dɛ ka kɛɲɛ kɛ ni sariya in fana ye sariya caman o talen don nin waati in na Talibanw fɛ Afghanistan ale jamana kɔnɔna la o sariya dɔ bɛ ta musolakaw ani an balimamuso olu ka fanfɛla la Afghanistan jamana kɔnɔna la haramu kɔni don k'a fɔ muso kelen ka voyage min ni a tuntala kɔni ka janya i b'a ye k'a fɔ a ka du cɛ dɔ walima a furucɛ o de bi da a kan wa jasere dala ba taxilakaw kɔni ye dɛ ni o ye taxi bolilaw ye u kana sɔn ka muso foyi ta ka don u ka taxi kɔnɔna la ni hijabu ti a kunna o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Talibanw fana ye dulɔ feereli kɛ haramu ye Afghanistan o jamana kɔnɔna la o cogo kelen fana kɔni don fɔli ni o ye musiki ye o fana joueli o kɔni bɛɛ lajɛlen dabilalen don nin waati in na Afghanistan o dugukolo sanfɛ. Commission min sigira sen kan Afrique du Sud jamana kɔnɔna la pour ka se ka sɛgɛsɛgɛli boloda yuruku kun kan Jacob Zuma ale ka san 9 jamana ɲɛmaaya hukumu kɔnɔna la o commission in kɔni kɛlen filɛ nin ye ka gafe dɔ kɔni di jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ma u ka baaraw kunfɔlɔw a bi olu kɔni kofɔ dɛ ka maaw hakili lajigi Jacob Zuma a ye fanga mara san 9 kɔnɔna la nin gafe kofɔlen min kɔni dilen filɛ nin ye jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ma san 4 baara kɛlen o kɔni de don yuruku minnu kɛra wa jaabi labanw sa olu kunfɔlɔw de nalen filɛ nin ye wa rapport gɛrɛw fara bɛ yen tuguni dɛ minnu ka ɲi ka di janvier kalo laban in na ani février kalo ale waatiw olu kɔni na o kɔfɛ sa jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa n'a ka gouvernement u bɛna sigi a baaraw ka ɲi ka latɛmɛ cogoya minnu na nka an bɛ waati min na i ko bisa Sud-Afrique jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa a ka layidu tun do k'a fɔ ni a nara fanga la yuruku min ani jamana jeli dunnaw ko u kɔni bɛna olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ nin waati in na dɛ wa sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni baaraw daminɛlen filɛ nin ye ni Ala ma baasi kɛ janvier kalo laban ani février kalo laban gafe gɛrɛw kɔni bina na tuguni jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ale de bina décider sisan ani ka lase kɛ wasadenw ɲɛkɔrɔ tan ni juin kalo laban cɛ
a ko tɔw bina kɛ cogo di. Jacob Zuma yɛrɛ a kɔni be kɛnɛya tigilamaw olu ka bolo kan ni waati na hali n'a y'a sɔrɔ a ka kalo 15 kaso o ma ban fɔlɔ. Nisɔgoya taama bi Sudan dugukolo sanfɛ an bi waati min na iko bi. Nisɔgoya taamakɛlaw farala ɲɔgɔn kan tuguni ka wuli finitigiw olu kɔni juguya la. Sudan faaba Khartoum ale kɔnɔna la anti-soldasi fanga fɛ. Nin ye nisɔgoya taamakɛlaw kɔni kumakan ye nin waati in na wa u y'a ɲini Conseil de souveraineté maaw fɛ u ka jɔsi ka bɔ yen pewu. Conseil de souveraineté min ni a ɲɛmaaya bɛ Général Abdallah Fattah al-Burhan ale bolo o yɛrɛ min ye fanga jaso kɛ octobre kalo tile 25 tɛmɛnen wa u y'a ɲini u fa tuguni u ka fanga kuru kara bɛɛ lajɛlen ta k'a di civiliw olu ma. Nisɔgoya taamakɛla dɔw fana y'a ɲini finitigiw fɛ u ka taa u ka kanw olu kɔni kɔnɔna la sira min bɛ taa palais présidentiel la ani soldasiw olu yɛrɛ dagayɔrɔ ba la olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bloquelen don ba polisilakaw ani paramilitaires olu kɔni fɛ. Dimanche tɛmɛnen ministre ɲɛma Abdallah Hamdok ale y'a ka baara bila sɛbɛn lase ka o kɔni kɛ. A y'a yira k'a fɔ ale tun bɛ fɛ ka jamana kisi ka bɔ dibi ma nga ale yɛrɛ ɲɛ b'a la a ka adamadenya kɔni bɛ galama la nin waati in na ale bɛ saya ani balo cɛ fo jamana ɲɛmaaya ɲini kɔni ma se o la. O de kama ale y'a ka baara bila sɛbɛn di wa sɔn kɛra o ma. Sudan jamana kɔni kɔnɔna la kabini nin ko in daminɛra a kɛra sababu ye ka maa 50 ani kɔjan ka olu kɔni bɔnɛ u ni na wa hali an bi yɔrɔ min na iko bi jamana caman olu kɛn bɛ k'u ka dɛmɛ tigɛ nin waati in na fɛn min ye Sudan ale jamana la. Nisɔgoya taamakɛla maa caman fagara polisiw fɛ araba su ka dugu jɛ alamusa la Kazakhstan ale jamana kɔnɔna la. Nisɔgoya kɔni tun bɛ fɛ ka dangari kɛ u ka bâtiment administratifiw olu kɔni na ni o ye jamana cakɛbondabaw olu ye. Ba polisilakaw olu de ye nin kɔrɔfɔ in bɔ ka bi wa maa ba caman an bi yɔrɔ min na iko bi nisɔgoya taamakɛlaw la ka kɛɲɛ u ni ba polisilakaw ka seli ye ɲama u kɔni banara. Polisiw la kuma lasela ye lase kɛ k'a fɔ jatigɛ wale kɛbaw olu dɔw kɔni bɛ nin waati in na Almaty ale quartier olu ni ɲɔgɔn cɛ Kazakhstan ale jamana kɔnɔna la. A bi tile 2 ɲɔgɔn na bɔ nin waati in na maa ba caman olu kɔni bɛ jigin Almaty ale sirabaw olu kɔni sanfɛ. Jamana ɲɛma ni o ye Kazakhstan jamana ɲɛma ye Kasim Jomart Tokayev ale kɔni ye laɲini kɛ Rusi jamana fɛ k'a fɔ u kana dɛmɛ don u ma sabu ko jatigɛ wale kɛba dɔw kɔni b'a la ka don u ka jamana kɔnɔna la nin waati in na wa Rusi jamana ye lase kɛ k'a fɔ u bina maa dɔw bila ka taa bɛn sabatili kama. Ni ye araba don kelen yɛrɛ dɔrɔn ta k'a lajɛ Kazakhstan jamana ɲɛma Kasim Jomart Tokayev a kɔni boko caman kɛra tele la a ka kuma labanw kɔni na a y'a yira k'a fɔ u ye wele bila jɛkulu ma jɛkulu min n'an ko a ma ko Organisation du Traité de Sécurité Collective pour ka se ka na Kazakhstan jamana dɛmɛ sabu u bagabagalen don nin waati in na banbagaci wale tigilamaw fɛ. Kazakhstan minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna lakanani ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ maa 8 fo ka taa se polisi ani gardi maa 317 ma ko olu kɔni banara k'a sabu kɛ nin ko in kɔni ye wa an bi waati min na iko bi Kazakhstan jamana kɔnɔna la telefɔniw ka taa se nɛgɛjuru sira bɔlɔlɔ siraw a bɛɛ lajɛlen kɔni jɔlen don nin waati in na a bɛ fɔ fɛn min ma ko état d'urgence o fana sigilen don sen kan.
États-Unis jamana kɔnɔna la u ka duguba min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Colorado o marabolo kofɔlen kɔnɔna la tasuma kɔni ye tiɲɛni belebele kɔni kɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen du 1000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko olu kɔni jenina tasuma kɔni fɛ nin waati in na dɛ i b'a ye k'a fɔ ko in yɛrɛ kɛra Colorado quartier dɔw kɔni na i n'a fɔ Superior ani Louisville ni quartier kofɔlen 2 minnu kɔni filɛ nin ye u ni Denver olu yɛrɛ kɔni bi fankelen fɛ ni waati in na a kɛlen maa ba caman olu kɔni ye u ka sigiyɔrɔw kɔni bila ka sabu kɛ waati yɛrɛ gɛlɛya ye nga o ma tɛmɛ tile damadɔ kan dɔgɔkun furancɛ kɔnɔna la neige belebele o fana kɔni jiginna pour ka se ka nin tasuma kofɔlen kɔni sa a tasuma sale waati min na tuguni kɔlɔlɔ dɔw fana kɔni sɔrɔla n'a ma ɲa k'a fɔ neige jiginna maa dɔw be yen olu kɔni tununa wa olu ɲininiw bi senna ni waati in na a bi taa se maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko ma wa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu kɔni bala ka fɛɛlɛ ni dabaliw kɔni sigi sen kan ni waati in na pour ka se k'a dɔn mun de kɛra nin ko in yɛrɛ kɔni sababu ye Colorado maa caman bi u kɔni seginnen filɛ nin ye kana u ka quartierw kɔni kɔnɔna la pour ka se ka n'a dɔn mun de bɛ u bolo ye hali bi nin tasuma ye o tɛmɛnen kɔfɛ. An balima hɔrɔnya TV lajɛbagaw ne de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka madunu da kelen fɛ ni ka o bɔ da kelen fɛ bɛn ni kiliyan ni basigi ni koto ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kira bonya kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya sanuma in bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na hali bi kunnafoni kuncɛw kuma la anw bɛ alɔdunya k'a fɔ ka bɛn sibiri nata in ma jedi belebele o kɔni labɛnnen don Jamiyatu Ikimatinin karamɔgɔba Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali ale ka du belebele in kɔnɔna na ka kaɲɛ ni bamugɔnɛ ale ka ziyara ko hukumu kɔnɔna ye an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka hinɛ bamugɔnɛ ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen na o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi alamisa ma Janvier kalo tile 6 san 2022 aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani ka jɛ.